na onye au ka shife folie bi don kibaru kene konnana ka keni tarata ye juillet kalo tile 14 samba fla ani mugan kunafoni minnu b'an bolo bi olu bɛna tali kɛ honorable Karim Keita n'ale tun ye wasaden ye assemblée nationale kɔnɔna la ale kɔni ye walan sɛmɛ kunungo juillet kalo tile 13 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna kuma aw ye fɛnɛ M5 RFP ni o ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques o maaw ɲɛmaaw labilalen kɔ min ye Isa Kaujimi ale kɔni tilala ka bɔ ni ka kuma a minɛcogo kan o kunnafoniw ani dɔwɛrɛ b'an bolo ka lase aw ma su in na fo yan fo aw sigiyɔrɔ la a y'aw bisimila sɔni an bɛna olu walawala aw ye. Neftivi jabarani lajɛbagaw a y'aw dan se ko kura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ a ye cogoya min na kunungo tɛnɛ juillet kalo tile 13 san 2020 honorable Karim Keita ni ale ye kafo kungofɔbaga ye wasablon kɔnɔna la n'an b'a wele assemblée nationale ale kɔni ye dantigɛli kumaw kɛ o minnu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ni waati laban ninnu na lebuli walew taara ni ka kɛ k'ale sɛgɛrɛ maa fɛ maa caman ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ ye ale sugandi ka kɛ u kumada ye wasablon kɔnɔna la a ko ale bɛ Mali de bila fɛn bɛɛ ɲɛ ko kumabɔli fɛn fosi tɛ bonya Maliko la ko ale tɛ fɛ ka kɛ dangarilibaga ye malidenw ka sigi ka kuma la o min bɛ se ka na ni fɛɛrɛw ye k'an bɔ nin degun ninnu kɔnɔna la ko de kama a n'a hakili cɛ a y'a latigɛ ka bɔ lakana tɔnbolo ɲɛmaya la ni o bɛ wele ko commission défense sécurité et protection civile ni o bɛ wasablon kɔnɔna la Karim Keita ye farafansiyali kɛ k'a fɔ k'ale cɛsirilen don halisa malidenw ka lafiya ko la a ko a bɛ lakana tigilamɔgɔw fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri n'u ka baaraw la ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa tanyalenw ma ni wulikajɔ laban ninnu kɔnɔna la ko a bɛ a ɲini Ala ka banabagatɔ ninnu bɛɛ kɛnɛya ni ka segin u ka denbaya la a ye a ka kɔrɔfɔ ninnu laban ni fɛn min ye o ye ko Ala ka ale fa ni o ye fanga sinamatɔ ɲɛma Sumayila Sise ye ko ka a ɲuman segin ka na a ka denbaya la nin tun ye honorable Karim Keita ale ka dantigɛliw ye kunungo juillet kalo tile 13 san 2020 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an y'aw ladɔnniya kunun k'a fɔ ko M5 RFP ni o ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ye o ɲɛmaaw kɔni bɛɛ labilala ni ka taa u ka denbayaw la u cɛma Isa Kaujimi ni ale ye jɛkulu in ko ɲɛnabɔbaga ye ale kɔni seginna ka kuma kunnafoni ɲininaw ye a ka minɛli lahalayaw kan Isa Kaujimi y'a jira k'a fɔ ko lakana tigilamaw taara ale ta a ka denbaya la su kɔnɔna la ni ka taa ni ale ye kan na gendarmerie la a ko ale ye su 2 de kɛ u bolo ale tun tɛ ji min wa a tun tɛ dumuni kɛ wa ale siyɔrɔ kun ye kan ɲɛgɛnw de kɔnɔna ye u labilalen kɔfɛ Isa Kaujimi ale kɔni ye nin dantigɛli ninnu de kɛ kunnafoni ɲininaw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen halisa M5 RFP maaw ka wulikajɔ bolo kan ɲininkali dɔ tɛnkunna bɔlɔn kɔnɔna la Idrissa Badimi fɛ maaw la o ɲininkali tun ye k'a fɔ ko yala M5 RFP ɲɛmaaw bilali bɛ se ka kɛ mankan sumayali ye an ka jamana kɔnɔ wa maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka na ni lafiya ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ nka maa dɔw fana hakilina ma kɛ o ye nka maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ malidenw wele halisa ka taa sigi ka kuma ma an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. M5 RFP ɲɛmaa minnu kun mangoromɔ karila fanga fɛ u bilala kunun tɛnɛ juillet kalo tile 13 san 2020 u ka nin bilali na kɛ sabu ye k'an ka jamana kɔlɔsuma wa jamanaden dɔw y'a jira k'a fɔ k'u ka nin bilali na kɛ fura duman ye an ka jamana basigili la ɲɔgɔn faamu kɔnɔna la jamana ka hɛrɛ b'o de la jamana ka basigi b'o de la o kɔni ye kumakan ye kibaruya ye fɔlɔ min kɔni ka fisa an tulo la parce que basigi nalen jamana kɔnɔ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la Ala k'o kɛ basigi parce que ko in tiɲɛna a tiɲɛni barika bɛ ka bonya i y'a faamu ni u bilali sababu de bɛna kɛ Mali basigili ye Ala k'o kɛ hakilila ɲuman ye k'a di an n'an ka faama ninnu bɛɛ ma i y'a faamu parce que ko in bɛ ka taa nouveau min na nin bɛna bɔ faamako la a bɛ tila ka don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la n'a dun donna an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛna kɛ sababu ye Mali sigi bɛna gɛlɛya an bɛɛ bolo donc yan'a ka so nouveau la ne kɔni b'a ɲini faama ninnu fɛ u k'a laɲini u ka bɛn kɛ ka fɔ ka bɛn kɛ pour que bɛn ni hakilinasigi caman bɛ se ka don jamana in kɔnɔ i y'a faamu parce que a jɛlen bɛ hali nasɔngɔ ɲininaw bɛɛ kan
mɔgɔ si tɛ se ka fɔ ka bɔ k'i bɛ bɔ i ka denba la ka taa i ka wari ɲini ka na di i ka denba ma pour que o ka se ka balo i bɛ bɔ i ni jatigɛ bɛ bɔ ala k'an kisi bali bɛ t'i sɔrɔ sira la wa dɔ bɛ taa bin ka k'i faga sira la wa on sait jamais i y'a faamu donc ni ne kɛra sababu ye ni bilali de bɛna kɛ sababu ye ka malisigi in basigi ala k'o kɛ ɲɛtaga ye. Ni mɔgɔw minɛna mɔgɔw tension bɛ wuli faama dɔw mana minɛ tension bɛ wuli olu de dun wulila ko ka an ka jamana ka basigi n'olu tilala ka minɛ tuguni tension bɛ wuli o diyagoya de donc n'olu bilala tension bɛ jigin a bɛ dɔ bɔ gɛlɛya la kosɛbɛ. dɔw fana y'a jira k'a fɔ k'u ka nin bilali in tɛna foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la k'u t'u bolo jigin fo ka taa se u ka laɲiniw sabatiliw ma. dɔwɛrɛ tɛ yen nɔ dɛ i bɛ ka démissionner yɛrɛ de m'a fɔ a nɔgɔyalen de bɛ ka na ka cour constitutionnelle ci a ka assemblée dissous o y'a nɔgɔyalen de dɛ sinon Mamadou Diko bɛ k'o kɛ i bɛ ka kunkolo la walasa a bɛ se ka i bɛ ka se ka sauver cogo min na sinon o tɛ bɛnkan ye o a bɛ bɔ yen nɔ de mais comme Mamadou Diko bɛ ka deli communauté internationale fɛ a k'a jate minɛ a bɛ ka fɔ ko bon a ka ninnu ci walasa ale bɛ se ka jama M5 mɔgɔw ale bɛ se k'u lasabali cogoya min na mais ni n'a tɛ ka sɔn fɛnɛ ma a laban ye mun ye o bɛ kɛ dɛ. E bɛ se ka cour constitutionnelle ci a pouvoir b'i bolo a légitimité b'i bolo i k'a kɛ fo ka pression kɛ fo ka na mɔgɔw nin bɔ i bɛ sɔrɔ ka n'o kɛ bon ne bolo olu tɛ jamana ye fɛ a n'a ka kalan n'a ka expérience n'a ye fɛn o fɛn sɔrɔ nous on met tout ça dans l'eau. maa caman fana ye wele bila ka taa bɛn ni kelenya ani basigi ma k'o de y'an ka jamana danbe ye. jamanadenw ka sabali bɛɛ k'i bolo ye dusu la parce que jamana tɛ se ka mara an bɛɛ dusu fitinin donc bɛɛ dusu an b'an dusu faga ɲɔgɔn kɔrɔ de donc jamana bɛ jɔ donc faama an ka ɲɛmɔgɔ fɛnɛ n'o ye président ye donc a ka jamanadenw lamɛn o de ka ɲi. an kun daminɛlen filɛ nin ni jeunes bɛ ka bɔ ka tiɲɛni ni fɛnw kɛ o kun t'a solution mais ninnu minɛna o fɛnɛ ma ɲɛ u bilalen filɛ nin o bɛ na ni hakilisigiba de ye jamana kɔnɔ parce que jamana mago bɛ stabilité la an filɛ yɔrɔ min na sigi ka kuma o de ye ko in bɛɛ base donc ne bolo sisan u kan ka ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma o de ye hɛrɛ y'an bɛɛ kan. maa si kan'i sigi k'i sen tɛ basa kɛlɛ la bawo ni basa dɔ k'u donna tasuma la ni k'a ta ka n'a bila i ka bugu la i b'i yɛrɛ ɲini a ɲinini bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛ komi cɛ kelen denw an k'an ka jamana sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Idrissa Badimi ale ye ni ɲininkali min tɛnkun maaw la bi bolon kɔnɔna la jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔla ɲininkali in na sabula kunnafoni jɛrɛ sigira bi lansara waati M5 RFP maaw fɛ semasi maaw ka siège la a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka wulikajɔ n'u ka laɲiniw lakuraya tuguni ka ɲɛsin jamanakuntigi ma u y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ tɛmɛ n'u ka siɲɛ bɔ ye fo jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ka fanga bila M5 RFP maaw y'a jira k'a fɔ k'u na bɔ ko kura jumadon juillet kalo tile 17 ni k'u kunda monument de l'indépendance kan u k'u na taa juma seli ni yɔrɔ in na yaasa k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maa tanyalenw ma an ka jan k'u ka kɔrɔfɔw lamɛn. An bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ sababa ma kuma dɔ fɔra et je pense que c'est extrêmement important d'insister là-dessus an bɛ Maliko de la an tɛ bɛ ka ko la kuma min fɔra jumadon bɛɛ y'o mɛn k'a fɔ an bɛɛ ka bɔ ka taa tasibila kɛ ka dugawu kɛ minnu fatura ani minnu jogera ka se k'u dɔn ani ka solidarité nationale kɛ dɛmɛ min bɛ se ka ɲɛsin somɔgɔw ma. Kabini samedi bɔra la yan kari-karila cogo min na aw bɛ y'a ye n'an taara k'an bɛ taa tɔnsigi kɛ yɔrɔ wɛrɛ fana an bɛ gɛn ka bɔ yen a ka f'aw ye aw ka hakili sigi aw k'o bila aw kunkolo la k'a fɔ ko minnu sara martyrs de don ce sont des martyrs et des vrais martyrs. Et l'accompagnement du mouvement ne leur fera pas défaut. Ni ala ni kira jɛnna n'a ye an bɛ k'an organiser recensement daminɛna k'a dɔn parce que banabaatɔ bɛɛ tɛ dɔgɔtɔrɔso la banabaatɔ dɔw bɛ sokɔnɔnaw yɛrɛ la pour que an k'olu yɔrɔ dɔn an seko ye min ye mouvement bɛ organiser an b'o kɛ olu ni u somɔgɔw ye. Dɔw ni minɛna olu ni minɛna u nana Mali kumabɔ la. Journalistes nana Mali kumabɔli sɛrɛyali la o y'olu niyɔrɔ ye Mali kumabɔli la n'a fɔra ko min ka téléphone tununa fo a sara filɛ a fɔ ne ye nin don Mali kumabɔli la a fɔ ne ye nin don Mali kumabɔli la o de ye laɲini ye o de ye maliden ɲumanya ye.
ni kunnafoni ninnu bɛ ɲinina Idrissa Badimi ale ni Bakari Kone de fɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen seliba ale kɔni surunyalen bɛ kosɛbɛ maaw bɛ labɛn na Mali fan 14 bɛɛ kɔnɔna la labɛnw na belebeleba o dɔ ye Laya saga sanninko ye yaasa ka faamuya sɔrɔ saga sɔngɔko la Umar Tarawele ale ni Mariam Sakɔ olu kɔni wulila ni k'u kunda saga sanyɔrɔw kan ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ u ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Seliba ma suruya denbayatigi bɛɛ lajɛlen hakili bɛ taa fɛn kelen na n'o ye sagako ye a ka di bɛɛ lajɛlen ye selidon i k'i ka denbaya nisɔndiya ni saga fagali ye ɲinan ta in ko bɛ cogo di sagafeerela caman y'a jira k'a fɔ ko ɲinan ko gɛlɛya caman de b'u kan k'o de kɛra sabu ye ne ka saga sɔngɔ gɛlɛya sagaw ka gɛlɛ parce que sanji tɛ yen san ma gosi fɔlɔ sagaw ma bin dun an bɛ ka sagaw min san an b'u san sow de kɔnɔ wari ka ca parce que u bɛ korokolo de dun korokolo ka gɛlɛ pɔsu fana ka gɛlɛ sécurité tɛ yen an bɛ sagaw san yɔrɔ min hali n'i ye saga 20 de san i b'i jija ka mobili ɲini i bɛ dogo fo kana u bɛ sagaw minɛ sara la Mali gendarme pɔsu ninnu pɔsu an mana se yɔrɔ yɔrɔ an bɛ wari sara 1000 2000 3000 pɔsu min ka gɛlɛ ni pɔsu bɛɛ o ye 100 pɔsu ye mɔgɔw sarannen de don mɔgɔ caman bɛ siran ka na n'u ka nafolo ye parce que u sirannen de don a ka minɛnw na a bɛ se ka minɛ na fana o fana b'a la o de ka gɛlɛ ni gɛlɛya fila pɔsu ninnu u ti n da saga traité sera bɛɛ b'a ta ɲini sagatigi de fɛ donc saga tɛ se ka nɔgɔya bɛɛ bɛ da saga kan a kana feere. saga ko a ka gɛlɛ a ma gɛlɛ parce que bɛɛ n'i ka baara de don mais an mun ye saga feerela an bɛ sɛgɛn kojugu mais mɔgɔw t'a kalama. Parce que n'i bɛ taa saga san sisan a ko ka ca i bɛ taa yɔrɔ dɔ la banki bɛ yen yɔrɔ dɔ banki tɛ yen an dun bɛ taa saga san fo kɔrɔn fɛ ka na an bɛna taa yɔrɔ min na hali orange money kɔnɔ hali ni 20 i b'a fɛ ka i bɛ se ka taa tile 2 tile 3 a tɛ sɔrɔ i y'a faamu encore o bɛɛ tɛ problème hali ni wari b'i bolo n'i taara sugu kɔnɔ k'a fɔ ko 500 de b'i bolo ka bɔ ka sanni kɛ o fana a cɛ man ɲi parce que numéro dɔ ye hali 20 y'i bolo u b'a minɛ o ye 2 sabanan fana hali n'i ye saga minnu san sisan fo k'u mara yɔrɔ wɛrɛ ka tila ka dumuni d'u ma parce que k'a fɔ ko sagaw ka taa dumuni kɛ kungo kɔnɔ o fana banna saga minnu san e de b'u mara e fɛ u bɛ dumuni kɛ e fɛ depuis kɔrɔn fɛ fo yan donc a dépense ka ca kojugu o ye 3 naaninan fana hali ni wari min bɛ saga san n'i b'a bɔ kɛcogo de b'a la parce que n'a cayara don ɲɛ b'a ye u b'a fɔ ko u bɛ bin ka wari minɛ la a ko ka ca quoi. saga kɔni a ma nɔgɔn ɲinan saga ma nɔgɔn a san yɔrɔ la a ma nɔgɔn transport ko ma nɔgɔn sanni fana tɛ yen parce que yɔrɔ ka gɛlɛn ɲinan yɛrɛ ka gɛlɛn kojugu Mali bɛɛ de ka gɛlɛn o kelen ye bon n'an ko fana an bɛna nɔgɔya an fana bɛ bin donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hakili la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ commerçant ni feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ awɔ. Nda population b'a fɛ fo saga ka nɔgɔya f'u ka jɔ ka nda seli surunyana pɔsu ninnu f'u ka sagatigiw dɛmɛ saga man kan ka fo pɔsu ninnu saga man kan ka wari sara saga bɛ don sécurité ka kɛ saga bɛ don cogo min y'u ja saga bɛ caya ndo saga kɛra o la saga bɛ nɔgɔya. minnu fana ye saga ninnu sanbagaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ ko ɲinan saga sɔngɔ ka gɛlɛn kojugu. an nana dɔ ɲini mais an ma dɔ sɔrɔ dɛ parce que a da bɛ ka caya u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ a la. Jamana yɛrɛ bɛ état min na bɛɛ b'a dɔn jamana ka gɛlɛn jamana bɛ waati min na yɛrɛ a ka gɛlɛn fana bon n'u y'a lajɛ k'a da nɔgɔya an bɛ se ka sanni kɛ pour que bɛɛ bɛ lafiya comme ça a b'an fana degun c'est nin waati in na jamana ka gɛlɛn wari yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ fana wari tɛ ka ye yɛrɛ tu vois bon n'a nɔgɔyara kɔni o ka di anw bɛɛ lajɛlen. prix minnu bɛ ka fɔ a la cɛn na a ka gɛlɛn fɔlɔ. A fɔ a ka gɛlɛn fɔlɔ bon nin ne yɔrɔ 4 de ye tan a fɔ nin ne yɔrɔ 4 de ye tan ma se ka n sagola prix sɔrɔ fɔlɔ n'i y'a comparer par rapport à l'année passée quoi donc an b'o de kɔnɔ fɔlɔ à l'heure actuelle quand même comparativement à l'année passée quand même le prix est trop élevé sincèrement le prix est trop élevé a sɔngɔ ka gɛlɛn. a ɲininen bɛ jamana ɲɛmaaw ani sagafeerelaw bɛɛ lajɛlen fɛ nɔgɔya min bɛ se ka don saga sɔngɔ na walasa denbayatigi bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ k'i ka denbaya nisɔndiya.
NEF-TV jabarani lajɛbagaw ni kunnafoni ninnu ne tun labɛnnen bɛ an bolo su in na ka lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la. U labɛnna NEF-TV jabarani baarakɛlaw bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la. An ka foli bɛ aw ye fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Aw kan bɛn waati wɛrɛw la.